dabla y'an bisimila a ka so Lomé yan Togo jamana na. Nin sifin kɛn yɛrɛ ye baarakɛla do n'a wolola Donetsk Ukraine jamana na san 1987 1987 Union soviétique waati la. Mon père est boursier togolais. Ne fa Togo jamana de tun b'a ka kalan sara Donetsk ani ne ba fana Ghana jamana de tun b'a ka kalan sara o dugu kɛlɛ in kɔnɔ. U ye ɲɔgɔn don Donetsk sanfɛ kalanso de la o y'a to furu kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ. Ne bangena o de kɔnɔ ka ne to san 2 la n somɔgɔw bɛ bɔra Ukraine ka taa Allemagne n'an ye san 2 kɛ yen yann'an ka segin so. Kofi Dabla t'a ka wolo jamana Ukraine dɔn fɔlɔ bawo a bɔra yen kabini a tun ka dɔgɔ. A fa teriw do n'u bɛ ɲɔgɔn kalama y'a jira k'a kana bɔ a wolo jamana na nka kɛlɛ min bɛ sen na Ukraine Kofi Dabla ma se ka taa fɔlɔ. Sans vous mentir, j'ai bien envie de visiter ce pays. Tiɲɛ na ne b'a fɛ ka taa Ukraine n ka wolo jamana ka taa n bangebagaw ye kalan kɛ sanfɛ kalanso min na k'o lajɛ. Ne ka laɲini ye kɛlɛ in de ka ban Ukraine walasa n ka taa bɔ yen. Ne fa teriw bɛ n wele hali bi tumaw dɔ la n'u bɛ baro kɛ telefɔni na bawo u bɛ n dɔn kabini n ka dɔgɔ. U ka laɲini ye de an ka ɲɔgɔn ye n balikulen kɔfɛ nka kɛlɛ in kosɔn ma se ka taa. Tiɲɛ na n ka laɲini ye de kɛlɛ in ka ban walasa n ka taa yen. Kofi Dabla n'a ka baarakɛda bɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ a bɛ kɛnɛw de labɛn ni binkɛnɛw ye n'a bɛ wele l'aménagement paysager. Jamana caman b'a wele walasa a kana u ka gazonw da. Il y a des amis de mon père qui sont toujours en Ukraine. Anw ka baarada ye ka kɛnɛw de labɛn i n'a fɔ ɲɛnajɛ kɛnɛ walima sigidaw. An bɛ binkɛnɛw dilan ka jiriw turu ka dɔw dilan lamini matarafali kama. An ka laɲini ye de k'an ka baarakɛda in lase farafinna jamanaw bɛɛ ma walasa ka kɛ baarakɛda fɔlɔ ye farafinna sigidaw ni kɛnɛw labɛnw kama. Walasa hɛrɛ kana Ukraine kɛlɛ in ka ban Kofi Dabla k'a b'a fɛ ka jɛmukan dɔ daminɛ radio la o kama kalo nataw la. Bawo k'a ka laɲini ye de ka farafinna jamanaw lafaamuya kosɛbɛ Ukraine kɛlɛ in kɔlɔlɔw kan ani diɲɛ bɛɛ.